Antoine Youssou anga maliba bismillah malika de boy Janaba Sek ale wajulu kala de ba Janaba koma ko ne sera ko ka foli fi ndetani Janaba Sek ka be groupe renouveau befo wallahi an yɛrɛ b'a fo Janaba Sek dugu ma jɛ fɛn min kɔni ye télé renouveau ni radio renouveau ye a bɛ sɔgɔ a la fo ka taa waati min se nya fɔ a yɛrɛ ɲɛna jamabaden na ngwa bi samu ga mobi an ga jemungan daminɛ o daminɛ adel ka émission daminɛ o daminɛ i y'a faamuya ba la a bi dayɛlɛ n'ale ka dɔnkiliw de parce que kumaw b'a kɔnɔ a kɔlɔ ka girin sini kumaw ni bi kumaw ni kunu kumaw de b'a kɔnɔ gaseti lamurankɛ bismillah Janaba Sek an bɛ dugawu de kɛ ala k'a mɛn hali bi k'a fasodenw nadi ala k'a mɛn ka dɔnkili duman d'a ma dɔnkili minnu bɛ faamuya minnu bɛ maaw bilasira dɛ n'o tɛ dɔnkili dɔw tɛ dɛ kalokanw tɛ dɛ an t'o lamɛn an dɛmɛ n'olu kan bismillah Youssou Antoine i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn bismillah ne ko an ka maa dun Simon baasi t'a la k'a kɔnɛ bismillah ni maa b'a fɛ k'i yɛrɛ lafiya taa muso ta kati mi ci lase nabi ma nabiya nabi mi ci lase seri ma seri jara ani jɔn tuguni jɔn wɛrɛ bɛ kokura mi ci lase Moise ma Moise Tarawele ale fana ada ta ye a baara ala ka kunnaja ala ka sababu ɲɔgɔn ma Antoine k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn nɛgɛw karafe a bɛ sira kolen ni sira jɛlen bolo bi o tuma sira yɛrɛ k'a b'a fɛ ka segin Buguni ko jama yera ye ko licɔm yera ye ko an kana se k'olu ka dugu jara o t'a tiɲɛ o tuma Ousmane Togo ale bɛ réalisation na Bouakari Jara Bada ale bɛ min ye difu la Jamadu kun b'o kɛ fa k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keita Marindaw an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn marketing na kɔɲɔkɛ kura Tamura Mahamadu Tamura an b'a fana fɔ ka waleɲuman dɔn Segu cɛbolo maaw ka représentant min bɛ an n'o ye bakɔfɛ bolo ye Zakari Fɔnba k'a fɔ ka waleɲuman dɔn Youssou sabali sa e ka sabali bismillah bano a bɛ da fo ni jɛmukan bɛ ban ne b'a kisɛ k'i tigɛ o bana Youssou k'i yɛrɛ fo alamisa e ni ne ye donc baro sɛbɛn anw de b'an wasa don a la i y'a fɔ an ni maa minnu bɛ ka jɛ ka baara kɛ ka ban o fana an da k'o bila dagirida la radio 100 caman fana de bɛ yen Youssou minnu tulokala sirilen don anw da la min b'a to an ka baara a bɛ se ka mɔnɔ bɔ cogo min na an b'u bɛɛ lajɛlen fo dande i ka dɔn foli min na fɛn min ye jamana in ye ka dugawu k'a ye fɛn min ye jamana in ye a bɛ se ka kolo suma cogo min na Youssou waati bolila i b'i bolo don wa abinɛ yadiya ɲadi ma Youssou ni ye sɛbɛn di an bɛ sɛbɛn ta n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye u ko ma ko Tabale Media mɔɔw u ye sɛbɛnni min kɛ bi o de ye k'a fɔ an ka cakɛda min bɛ yen n'a bɛ wele ko Senu kalan sanfɛ bolo kalandenw i ka n'o étudiants ye i ka dɔn olu ka ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na o ye nin cakɛda belebeleba in ye n'i ye Senu yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ Centre National des Œuvres Universitaires a b'o de kofɔ u ka CA n'o ye Conseil d'Administration ye o ta ko 24 i ka dɔn o kɛra a kɛra i ka dɔn alamisa tɛmɛnen min kɔni ye i ka dɔn baara caman olu fɔra a senfɛ baara minnu kɛra i ka dɔn san dilancɛ la k'a daminɛ janvier kana bila juin na o baara minnu kɛra u y'u jɔ k'a lajɛ min kɛra tɔ ye min ye ani baara kura minnu bolo d'an bɛ u ye ɲɛfɔli kɛ min ye i ka dɔn Senu maaw ye u ka seya ta ko 24 min filɛ nin ye k'a kɔni kɛra kunnawolo belebeleba ye sabu ka d'a ka baaraba caman bɛ olu kɔni kɛra wa baara caman fana bɛ olu bolo d'an bɛ don nataw la o bɛna kɛ n'i y'a lajɛ min ye lakɔlidenw ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na n'o ye étudiants ye u ka wariko n'o ye burusukow ye olu bɛ se ka sɔrɔ teli la cogo min na jango sama mɔnɛ o baaraw fana kɛra o tɛmɛnen kɔfɛ min ye hali bi kɛnɛyako ka se ka lakɔlidenw ka kɛnɛyako ɲɛnabɔ o kuma caman fana o fɔra a senfɛ maa min bɛ kɛnɛ in kan k'a ɲɛnamaya ɲɛmaya kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ Amadou Wane ale ye secrétaire général ye kala sanfɛ bolo o ministériso in na k'a ɲɛsin i k'a dɔn colonel major Ousmane Dambele ma ale min ye i k'a dɔn Senu ma ɲɛmaa ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kan o fana baaraw kɔni a fisayara nin ye sɛbɛn ye an y'a bɔ Tabale Media kɔnɔ Tabale Media n'i y'ale bila ne bɛ sɛbɛn ta
niata andon awa minye wala do be mi no bora ka bit le flaina soirde maka to murani be soirde mako Mamadou Igor Jara a ikado alep manna manda dare o mi awakado no oblala ale kanye ale segere andon awakado Mamadou Igor Jara mi awakado ale ni docteur Boubou Cissé num bella jele ye awakado uka feta fo mi awakado o Mamadou Igor Jara ale koni ya jira ka fo mi awakado ale koni awami nyere la ale koni awami ale be awakado akajigato alama mi awakado ali bi mi niko bela jelenye mi adine na ngania mi awakado aleba ko bela jele toma kaswa ke munye mi awakado ningu Mamadou Igor Jara ministre korokundo ministre mi ni anyasino no anga soro ko nyoma mi ikado awakota kota ina bay ka fo awa godo bora ka bi Mamadou Igor Jara ka jira ka fo awa minye nyere la be kodo temena mi anga jamana anika do jakulu do be no e awa kado société do no paramundi o e awa tide afrikonga awa kado ferike yoro doy no lube Sud-Afrique ni oluka awakado ferike yoro do andwana awakado nin kontra min flene akungu te dore ministère de la défense o de ye anyini ka fo awaminyi paramodo awakado jakulu fe no ye entreprise sud-africain ka jira ka fo awaminyi oluba fe ka sani doke sani mi no ba fe ka ke o ye awakado wulu masiri tabaw kam minon saniye andwana awakado Mamadou Igor Jara ko awami ale koni sigira mi awakado ministre des finances la janvier galot le temps ani kele samba flanita ani duru fogata janvier galot le temps ani woro samba flanita ani woro ikado aliyo ke awakado ni yoro falina mi awakado nyere la ko bela jele kon be ajalatige mi ale ka ministre sola nga mi ni marché mi flene mi awakado marché ikado awa ministère de la défense ale de ya nyini ka foku ba fe kam minansa mi faso ko do mi awakado ni minango ni vora adwati o asoro malibe gele ami ngono mi awakado bambanchu olugrino no fa bela jele fe mi awakado no lu kon ya nyini mi ale kon be awaka kanga bosira min fe wala saka wardu ubsika minansa tugomina o sira bela jele ale borano sira bela jele jele sosolite mina awakado mi ka marché ni natemena andwan awakado ale yo barake ayake ni faso kanui ayake ni faso ka nyetai wa ayake ni awakado awami ajenyo ministre so mimbe no ministère de la défense et des anciens commandants o koniye awakado anyini ni minga le fe ale koninga barae awakado ka fesefalike ni fesefalike ale be soroka awakado awami fereke ka ko la teme wala sa awakado mina mse ka sa jogo mina andon mi ni ma ko fele mi do Mamadou Igor Jara ako awami ni ko bela jelenye ibe ka fo awami abitalike mi taburo sabanyu anaye mi awakado jamana ere ikado awotabulo sabala ale jamana kan nafa ale o laje ani kado awami nyere la baraka ngata chugo mina ale bora no sira bela jele ani kado fe munu be ni olu koni be awa ajira ka fo mago be no sebem blara kata di alema alo sebem bela jele fese ka jira ka fo ni arme koni mago bala mi awakado absika latme chugo mina akalla temete andwana awakado ale ka barakera nunde ye wa ka barakera awakado ni ayake ni faso kanuye ayake awakado ni a minye ministre so miya nyini ni alete awakado armement mina jogo do alete awakado mini minganga sa aleto do ale ko ntai ka fo ni ko nana miye ube awa abla ajirale la ale ko ne amusaka ko ale ko ni bodi ube soro ku ka sanike
ngandon ale nyebe mina le flena ikado awa minye ale koni minye adabali bana nga jige matige jamana koina kaswa ke munye minye awakado adambe malikirila minye awakado ninko bela jelenye ale awati dola ale nana kana akamusokoroba minye ontani minge ale nana kana awakado akamusokoroba lada akaso labangono ukonana ale temena faunfa be minye awakado awa sira be wala sa ka feselike wala sa ka akol laje andon awakado minye wala sa absega jabaje chugomina andon ale sira bela jele tama wasoro ale be bara la yoromina oyewe awakado bewa groupe bewa mi awakado no be farafina andon ale be bara ko kona na kabini sa 2013 ale rew bara do de bla minye awakado kana faso bara la nga minye awakado ale be ko la nyegono ni maliko bina fenfena minye ale be do dafe kaswa ke munye faso wereta ale bolo ni jamana inte mi awakado majakulu mimbe no awakado bewa olu koni olu ya jira ka fo awa minye olu koni ni communique nye nga minye olu ka cheba mimbe no mamari igor jarae a ikado ko awa minye akoni bolu ka barala ladrilia ani jeya konana mi awakado kabini sam baflanita ani jegi mi awakado ajirala ka fo ni ma min flani mi awakado nyera la mi awakado akabara anaka tabulo ko de ato unana kana jakulubata ningo kalfa la kaswa ke munye akabara tabulo fe ni sebe ay ni mo sebe ngono sebe mi nuwa wole ko espoir de bamako indicateur du renouveau la jara ale ka bolo nodo basite na la ya fo indicateur ambale ta minye ikado service national des jeunes demse minu nu dona foroba chala yusu kaseka fasoro nyuma doula min ba to kasura sa kala ke foroba bara mene tugo ani fasoro nyuma ko baraw ke ma keme sheki ani ma wolofla bara ndo ngara etarata fargonje ministry ata si bara ministry ma olukuma keneka femi woni demsel nunye baro ko ni damne kalo woro obuna ken bara ina femi fasoro nyumay ani sura sia formation ningo ku kuna akopsa akosebe wa femi kenenga tan chama ngara ni ngese benye anya bo l'indicateur du renouveau indicateur ni alebla andon nebe indicateur takku ayo ni ay ale bla chaw ne ba le ta chaw anga ta direction nationale des domaines mi awakado direction nationale des domaines andon awa mi milliard bi konondo ani kele lu koni sefa warila mi uyo deke awakado ni kalo saban damnena ni kalo saba damne ikado uyo deke ni kalo saba ngono na uyo wulika jo minge wulika jo ni sababa bena mi milliard bi shegi nywana andon ode kunganga nyini nga mi milliard bi kono ndon kele mi awkado nyema mimbe no ablay diko akoni wulika joke ni ministry awkado no ye kamenai aleka bismillah kamena aleka jengono nana mi awkado ni mi flani ibe ka fo anga jamana kono bi mi awkado nyera la ni blara romina igake anye don bay mi trimesi awkado sam 2022 trimesi folo mi awkado nyera la ibe ka fo wuliga jo cha mangera mi bara cha mangera mi awkado kemejo mi awkado keme ani bisabani woro wana kungamve wode sorola awkado kemejo oba jira ka fo mi bara mi awkado no kalfaledo abara samba flani mga ani fla mi awkado abara be kasira uzoro ni min fene direction nationale des domaines ablay diko anaka barakelaw ikado awa minye nyera la uye wala sugu bela jeleke ka fere sugu bela jeleke minye awkado sharaka nga bolituko min ladrila kono ku tarando sire awkado wala sa minye awkado bara mi no kalfalendula abarab saka ke jeya konna na tuko mi ubseka jamana minye o ka soro matrafa ka soro bimake maka ka soro awkado gulumali ba ke fanji wore konan nasa awkado minye nyera la nima ko fale mi flani mi awkado ministre de l'urbanisme de l'habitat des domaines et de l'aménagement du territoire et de la population professeur Kamena andon
min ye aw k'a dɔn yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn baara kan ka kɛ nin yɔrɔ ninnu na walasa an ka ɲinifɛnw bɛ se ka kɛ sɔrɔfɛn cogo min na walasa aw k'a dɔn san sɔrɔ a bɛ se ka kɛ aw k'a dɔn k'a sɔrɔ bi ma kɛ maa kan o de kɔnɔna na loi de finance min bɛ yen n'o ye san 2022 min ye aw k'a dɔn u nana ka na waleyaw ta waleya min n'o taara i k'a dɔn aw min o waleya kun tɛ se ka ta cogo si la ni maa ma ta min bɛ se ka sira furan k'a jɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ la naati o de y'a to danaya taara ka da kabina min ye ale fɛ ka da Ablaye Diko kan Ablaye Diko aw k'a dɔn a bɛna tuma min ye kuma caman fɔra nka bi n'a ka bi fasɛrɛbaa ka fɔlɔ n'o o de ye i k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la maaw ye aw k'a dɔn a bisigi ni min ye k'a bɔra maaw ni san cɛ an dɔn aw k'a dɔn min ye directeur national des domaines Ablaye Diko min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la fɛn minnu bɛ yen ni aw k'a dɔn san 2019 21 min ye aw k'a dɔn fɛn minnu sɔrɔ la ka a ye aw k'a dɔn san 2021 fo ka taa se san 2022 ma ko fɛn fɛn bɛ yen ni aw k'a dɔn o tun ye kɔrɔlenko ye k'a y'o bɛɛ lajɛlen latɛmɛ an dɔn a y'o latɛmɛ cogo di i k'a dɔn a ye sanfɛla sɔrɔ cogo di min ye aw k'a dɔn a ye sɔrɔ ka sɔrɔ mobili sɔrɔ ye fo ka taa miliyari 200 baɲɔngo a n'a kunkan fɛ o yɛlɛn san kɔnɔ an dɔn aw k'a dɔn o b'a jira k'a fɔ nin wulikajɔ min filɛ nin min ye nin baara min karifala la minisiri kamina fɛ a bɛ ka baara latɛmɛ i n'a fɔ a kan ka ɲini cogo min i n'a fɔ minisiri y'a ɲini cogo min i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min i n'a fɔ a kan ka taa jamana jigiɲɛ kɔnɔ cogo min na an dɔn o de ni ale ka fasiri ye an y'a bɔ indicateur kɔnɔ indicateur kelen M5 RP Malikura olu fana ye lajɛsigi senga kɛnɛ in ka min ye ka kunnafonidilaw wele madame Si Kati Sopin bɛ yen premier ministre kɔrɔ Modibo Sidibe maître Mohamed Ali Batili ministre kɔrɔ ni Koninba Sidibe nin bɛɛ ministre kɔrɔ ye ka taa se Seku Umaru Sogoma ale fana ye ministre kɔrɔ ye u y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye M5 RP ye k'a sigira kun min kama kɔrɔlen k'a bɔra o minɛn kɔnɔ o fana k'u b'a ɲini ka jɛkulu kura wɛrɛ sigi sogɛlɛ i ka dɔn k'u ka ma i ka sen tɛ min na sabu ka d'a kan a sigira hakilina fɔlɔ min kɔnɔ ko hakilina fɔlɔ taara ka bɔ a minɛn kɔnɔna na u ye laɲini kɛ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye farajɛla fanga ye a bɛ senkɔrɔma don k'a fɔ de i ka dɔn Sogɛli Mayiga ko kaba ale kɔni kɛra premier ministre ye o fana ko M5 RP sigira i ka dɔn ŋaniya min kɔnɔ k'a bɔra o minɛn kɔnɔ k'a kɛ ko wɛrɛ ye k'a kɛ i ka dɔn teriko ye k'a kɛ ko ye ko min yɛrɛ n'o ni olu hamina ko ka ja kosɛbɛ o fana ko olu bɛ min fɔ o ye k'a fɔ ko M5 RP Malikura olu kɔni b'a fɛ malidenw ka wuli ko ma ko sursaut patriotique fasoden ɲumanya ka don bɛɛ lajɛlen ka wuli i k'a dɔn ka jamana ye k'a wuli k'a jɔ sabu ka d'a kan M5 RP k'a sigira kun min kama Yusu o de ye k'a fɔ yurugurugu min tun bɛ jamana kɔrɔ o ka se ka ban Malikura o ka se ka na min ye k'a fɔ i ka dɔn jamanadenw ka lafiya k'a kun dala o minɛn de kɔnɔ kabi kununko fɔ bi ko nka ko kabi Sogɛli nana i b'a ye k'a fɔ ko baaraw yɛlɛmana ko dabɔra min kama ayiwa k'a ma k'o ye bilen nin kun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ l'indicateur du renouveau an dɔn ka dɔ jɛjugu laban kɔni ye ɲɔgɔn yɔrɔ ye ayiwa bisimila kunfɛ an ka taa an dɔn a laban bɛ wolofɛn dɔ la ala k'a sababu ɲuman d'an ma min ye i ka dɔn an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ye reflet d'Afrique vie chère k'a dɔn an dɔn an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Maramu Kɔnɛ don min ye vie chère min ye an ka jamana kɔnɔ bi an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la aw k'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen bi nin gɛlɛya a pɛnpɛn bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kan nin ti dɔwɛrɛ Russie ni Ukraine olu ka mankan min bɛ yen k'o kɛra waleya ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn dadumunifɛnw fo ka taa se gazi ma taji a n'o ɲɔgɔn na caman an dɔn olu kɔni aw k'a dɔn olu tɛ ka tɛmɛ sira sɔrɔ cogo si la nin min filɛ nin k'a ye gosili kɛ diɲɛ sɔrɔ kun min ye a ye diɲɛ sɔrɔ ɲɔngiri ni ka diɲɛ sɔrɔ aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ka a lata sira dɔ fɛ maa kɔni ma segin ni sira min ye an dɔn k'a daminɛ Paris la min ye aw k'a dɔn Londres New York fo Tokyo an dɔn diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ min ye aw k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen n'o ye Bretton Woods n'o kɔni bɛ kɛ sababu ye min ye ka carikɛ fa bɛɛ lajɛlen la nafoloko taa sira la ni ka kɔlɔsili kɛ an dɔn aw k'a dɔn ani jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye i ka dɔn awa min ye Banque mondiale ka taa se aw k'a dɔn
Fonds monétaire international ando anna awakado nyerela oluko ni ajira ka fo awamini gelea koni ni flate awakado nye gelea soro a minye nimbisa njama mbo ni nyua na make jedugulo fashi la minye awakado ni masoro dore fe minye awakado kalejugo mi ani kado awamini nyua famia bale mimbe no be awakado nye dangoroba ni nyuanje minyo o gelea fana o tambe ka da anvana ka so ga munyi ni tarafa fa bi awunga jamana kono minye awakado me fa min zoro minye zoro meta na iba soro ni mo zoro tanduru ibo soro allaba ibo soro mugana ando anugo ni bela jele kera gele ay amma tangota amunu jamana uye jamana munu awakado ni seberata awnye ando an awakado minye ni gele bi nyera la ka kembe ka nye soro bela jele nyongre ni ga nye soro bela jele sige atente tegere kono Andwan mi awakado Quran no koni geleara ni taji geleara andwan awakado mi dadu muni fe be andwan ulu koni ba bela jele yu yere la febe glombo de la ala ka so nyuma na Mohamed Kamara dalika fasria anya bo reflet d'Afrique no reflet d'Afrique ne obla nouvelle horizon amota amita jigo binakunka minye banangoro ko ne sarangoro bakawye ikado jisanuma uyasoro kene yere ka do kama ministry minye shime dugu na fuluko jine kurango ma ikaro la ministry Traoré apme kene ngai ko kata se somaje po SA nyamama darabane kulubale numbela jere apme kene ka kara tarata do rete minye sarangoro bako ni banangoro ko yi ka jisanuma ko nupoi ka di bela jele ma ministry la ministry du Traoré akatali ni kene nga ati do ko fo mi jamana nyamo hakilna minye ci dala mo be ka lafiya ni fere o fere ko lu bela jele sigi singa do wala le fle ni sanangoro ba ani banangoro ko barami kele fle ni kata jisanuma ta ka duma femi somaje pu o ka wuli ka joko nala femi fourage belebele ko ni ka se ka ji wala nganda ikado fa bela jele fe du bela jele kono wa femi kilometre tanwa na tananga se du ko nala bela jele be jisanuma soro iyere koro yoro flami vle ni femi ikado ayoma ba mu ganywana ikado yusu lu bela jele ko mina jisanuma de soro ango mako aywa du ba woro femi woni urubne abina dolu bela jele ngoro o baro bela jele kera ka ba ni yalla je do rete femi ni franya fanga ma nyama uluka hakle mi ina fo ministry la ministry du ya fo tugo mina o de ka fo sigi de la mo kala lafia o mo be fefena e ka do ka duma ka kenu ka hage uye femi ni yoro nyere sugandili he bana ngoro ane sara ngoro ba kwa make gwaza sabu ka daka o mo be jison mana bibina femi woni urubne koy ay wa ko ngere ni soja bay ado kama yoro fla ay wa sigi de la ma nyama no bela jele ko du ka wala mando taninga jamana nyama segere wa ministre la Traoré re ale ko ni ajira ka fo dorete ni minye ikado gouvernement hakilna o te dore mo be se ka lafia tugo na ji ani kurangola ko bara o bala ko boa dafe doni be mi bara ba min jira ka di alema mi jigo ni kurango ya ndugu jo na foloko ale ko mbeki sego ke ga mbele jele bi bla minami ngono o jamana nyama oluka hakilna bayi be mi ministre la ministre Traoré ani Dramane Coulibaly ale somaje pour SA o ma nyama ikado ni mbare ngoni kwa kera asibe koro jara uyu kusebe ngani aminu ndale fle ningo waleya sigidala moko ne ajira ka fa kwa asibe koro jara uye kwa kwatna danima mali fa bela jele fe ikado marabulo kono mi ngoni kurango ni jigoye aya ministre la ministre ya ajira ka fo o wulika jo o bara bina ke na bara mana ke tugo bara ma bunya tugo kuni ba bwa dafe doni yusu bara abi ba dola kona banangoro ane sanangoro ba jisanuma koni adira bela jele ma ikado femi ma ba muganywana ikado gwa baworo numbela jele ko ni ikado branchement soro mi ngon ba to de ubise ka lafia tugo mina mbara numbela jele ikado baraw damena mi tarata e utukalo tlefla temene angoro o koni ngara sababu kanum ko numbela jele ko no sigi singa min ba to ikado sigi de la mabbe jigoni abara robne la ka chare fa be fe mo bala ko mi tugo mi bala ka ji sulni nga tana ko so tugo la wa ko duwo du be na ko kade ka robne soro ikado dai ka branche ya bane ni ngese banye anya bo nouvelle horizon andon ni alebla antita sugula na mbora sugula amina masaba chogotu ila ngata sugula amin gorke asela ikara groupe commerce la amin zole dai na zole dai am so kata sugula ebta groupe commerce la ebta pharmacie Kuraverti la do bena dugu je ka kana madonda do bena dugu je ka ekodi ni tarai kadai ya jali ga segi gotu ma fen fode mo amba damne ne ala ba yo fe folowa ne o fe ya
ne ko an b'a daminɛ groupe commerce la i b'a mu Mayiga fɛ yen an ka daminɛ fɔlɔ n'a daminɛ i b'a fɔ de ayi kɔfɛ a bɛ fori yɔrɔ min b'o f'i ye bon ne bɛ taa daminɛ pharmacie Kura Verti la o fana an tɛ ɲɔgɔn fɛ bi o fana an k'a lajɛ togo a k'an bila sugu la an bɛ na an bɔra Juwaro bisimila nin da an nale tuguni ka kunnafoni sira kan ayiwa an nana nin kunnafoni sira kan hali bi an bɛ éducateur de renouveau ta bisimila n'an y'ale ta aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la bisimilari kɛra aw jɛkulu min bɛ yen jɛkulu kura n'o ye ASEP ASEP aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la association des éditeurs de presse n'o ye ASEP ye ale min n'a bureau sigira juin kalo tile 11 san 2022 an do an kununza min ye utukalo tile 2 ye kuna siringo sake tarata awkado min ye tiɲɛ yɛrɛ la caisse nationale d'assurance maladie kanam min ye o ba ɲɛma o kɔni ye awkado ninnu bisimila biro kura min n'a sigira n'a ɲɛma bɛ Usman Daw bolo Usman Daw ASEP awkado ma ɲɛma do an do an awkado min ye ASEP bɛ tali kɛ journal 245 la min ye awkado minnu kɔni bɛ sɛbɛnni kɛ min ye kanam awkado a ma ɲɛma o dɔw ye ɲɔgɔn ye n'o ye awkado général de brigade Boubacar Dambele an do an awkado Usman Daw a n'a ka biro maaw kɔni u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ waati min na awkado tara kanam na min ye awkado kanam ma ɲɛma n'o ye général Dambele ale kɔni y'u bisimila a y'u bisimila awkado min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye ASEP ma awkado biro ma 17 min ye awkado kanam ma ɲɛma a y'u fo k'u waleɲuman dɔn hali bi k'u timinadiya min ye bɛɛ lajɛlen ni ka baara wa min ye baara bɛɛ lajɛlen ni Ala ye garijɛgɛ don a la ni Ala y'o kɛ i ka baara ye i k'a kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min ye jamana ka ɲɛtaa o bɛ se ka matarafa cogo min i ka taa n'o sira ye a y'o kumakan fɔ min ye awkado directeur a y'a jira min ye ASEP ma a y'u fo k'u waleɲuman dɔn ko awkado bolodi ɲɔgɔn ma o mun ni ɲɔgɔn cɛ yarabi awkado hali bi u ko juru cari walasa u bɛ se ka baara kɛ ladirileya ani jɛya kɔnɔna na cogo min na min ye directeur général kanam min ye awkado a ka nin bisimilali min filɛ nin a min ye ninnu kɔni u ma taa ten dɛ a ye ɲɛfɔli k'u ye ɲɛfɔli min n'a y'o kɛ min ye awkado tiɲɛ yɛrɛ la aramu awkado régime assurance maladie universelle an do awkado ani ISO 9001 min awkado n'o ye version 2015 ani awkado waleya minnu a y'o ɲɛfɔ ni ka tila ka awa lajɛ hali bi an bɛɛ lajɛlen k'an fanga di ɲɔgɔn ma min ye awkado ŋanamu min bɛ ta ka min ye nin yɔrɔ kofɔlen nin sɛgɛrɛ n'o ye kana min mɛ ka dansiri o la cogo min na o dansiri awa sira min ye olu ne awkado journaliste olu b'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka kunnafoni di awkado ka tila ka babali ta maa minnu bɛ nin waleya jugu min kɛ min ye walasa u kana ye a ɲɔgɔnna a lacogo sigi la an don min ye awkado tiɲɛ yɛrɛ la a y'a jurula k'a fɔ k'u ka baara kɛ ni sariya kɔnɔna ye u ka baara kɛ ni awkado jamana o kanu kɔnɔna ye min ye awkado ASEP a min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ma ɲɛma o kɔni y'a ka foli ani tanni a y'o lase awkado min ye général de brigade Boubacar Dambele ma bisimila an don min ye a kɛlen ka foli ani tanni a kɛlen k'o lase a masa a y'a jira k'a fɔ min ye hali bi min ye awkado journaliste ani nin cakɛyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn baara min n'o tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ o baara kɛra ni ladirileya kɔnɔ o baara kɛra ni ɲɛdɔn sira ye hali bi olu kɔni bɛ awkado kana ma ɲɛma fo a ka wuli ka jɔ n'a ka baara a n'a ye jate min ta k'olu sɛgɛrɛ min ye awkado hali bi min ye gɛlɛya minnu bɛ yen bi ye Boubacar a y'o ɲɛfɔ min ye ani ka dɔn nɔgɔya minnu kɛra a y'olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a y'a jira k'a fɔ a ka journaliste ma n'o ye kunnafonidilaw ye sanga ani waati min ye ale kɔni ka dayɛlɛlen d'u ye ni kunnafoni min bɛ yen ani baara minnu kan ka kɛ o bɛ se ka kɛ nɔgɔya la cogo min na nin sɛbɛn an nin bɔ indicateur de renouveau
républicain Youssou ne b'ale ta min ye an ka fasoden minnu taara jamana kɔ ka taa wari ɲini an b'a fɔ ma ko tunkaranke olu bɛ se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na n taara tunga fɛ n bɛ se ka dɔ kɛ n ka jamana kɔnɔ cogo min ka na n'o hakilinaw ye an ko ma ko entrepreneuriat o kɔrɔ ye k'a fɔ maa caman bɛ yen i ka dɔn jamana kɔ ka jamana wɛrɛw la dɔnniya caman b'u la u bɛ se baara caman na tiɲɛ don u bɛ baara kɛ o jamana ninnu kan o baara fana mɔnɔbɔ ka na n'o y'an ka jamana kɔnɔ o fana ye ko ɲumanba ye lajɛba dɔ o kɛra Paris u k'a ma ko after work o baara in kɛra juma juillet kalo tile 29 ɲinɛ sa in na i ka dɔn a kɛra ko ɲumanba ye tile 3 kɔnɔna la kuma caman falen na fɛn min sɔrɔ taabolow ye ani min ye an ka diaspora n'o ye fasoden minnu sigi bɛ jamana kɔ o jɛkulu i bɛ se baara min na k'o mɔnɔbɔ ka n'a ye jamana kɔnɔ walima i yɛrɛ taara tunga fɛ i ye wari sɔrɔ i b'a fɛ ka na cakɛda dɔ sigi jamana in kɔnɔ o bɛ se ka nɔgɔya i bolo cogo min na o hakilinaw falen n'o baaraw kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ i k'a dɔn ayiwa lajɛ a sigira o kan a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ale bi an ka maa minnu bɛ n'olu bɛ jamana kɔ kan ka se k'u hakili sɛbɛkɔrɔ jo jamana fana kɔnɔ ya ka se ka nɔgɔya kɛ u ye sabu maa caman fana bɛ yen olu bɛ siran k'a fɔ wari bɛ n bolo jamana kɔ kan ayiwa n bɛna cakɛda dayɛlɛ n ka jamana kɔnɔna la yalima k'o bɛ cogo di yalima u tɛ siran an kana bin wa walima cakɛda in kana feere wa ayiwa ka se ka u hakili sama ka na n'a ye nanzara ko ma ko attirer plus d'investisseurs extérieurs o ye k'a fɔ an ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan ayiwa k'u hakili sama u ka na kana sɔrɔ i ka dɔn ni k'a baaraw kɛ yan ani fana i b'a sɔrɔ dɔnniya caman bɛ malidenw na u bɛ jamana kɔ kan o dɔnniya minnu bɛ se ka bila faso ka bolo kan i ka dɔn ka baara kɛ hali u bɛ yɔrɔ minnu na ayiwa a bɛ se k'o jamanaw nafa anw fana ka jamana ka se k'o fana nafa k'a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ o tuma ko kalan caman tɛmɛnen kɔfɛ ani fɛn min hakili jagabɔ caman tɛmɛnen kɔfɛ nin baara ninnu bɛna sigi sen kan dɔɔni fɛn min coordinateur national programme mobilisation compétence de la diaspora pour l'emploi au Mali o ye k'a fɔ maliden minnu bɛ kɔ kan u ka dɔnniyaw k'a ta k'a bila faso ka bolo kan min b'a to baara bɛ se ka yiriwa an fɛ yan cogo min na n'o ye Mahamadu Sise ye ale kɔni ye foli ni tanu ta ni ka i k'a dɔn an ka ambassade tigilamaw sɛgɛrɛ an ko ma ko autorité diplomatique consulaire k'u fo k'u waleɲuman dɔn fɛn min an ka fasoden minnu fana n'olu bɛɛ Faransi jamana kan hali ni elu don i k'a dɔn olu fana ka bolo di ɲɔgɔn kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ayiwa ɲɛtaa caman bɛna kɛ nin ko in na maa o maa tun bɛ nin kɛnɛ in kan ko bɛɛ lajɛlen kɔni hakili sɛbɛkɔrɔ joona bɛɛ lajɛlen ye faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ mɛ jamana kɔ kan n bɛ se ka baara fana kɛ n ka jamana ye cogo min na i k'a dɔn ka se ka na nin fɛn ye min b'an bɛɛ lajɛlen nafa k'a bɛ bila o minɛn kɔnɔna la o fana lajɛba min n'u b'a wele a sɛbɛn bɛ ngilɛ la ko after work after work o kɔni ye lajɛba ye n y'a fɛna cogo min na o de kɛra Paris ka nin hakilina ninnu bɔ a kɔnɔna la an ka fasoden minnu bɛ jamana kɔ kan dɔnniya minnu b'u la k'a dɔnniyaw k'a ta k'a kolo sinsin k'a mɔnɔbɔ ka na n'a ye Mali kɔnɔ yan min b'a to fasoden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a numa cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ le républicain kɔnɔ a ka bidon bɔli don républicain ne y'ale bila indépendant b'ale ta opération Maliko colonel Famukɛ Kamara ale kɔni taara a ka dɔ cɛden minnu sigilen bɛ kɛnɛ kan yen n'olu bɛ a ka dɔn an kɔlɔsi i ka dɔn a n'u ye ɲɔgɔn ye a bɛ to ka wuli ka laadala ko la a bɛ to ka wuli ka jɔ min kɛ ni ka taa a ka dɔn min ye an ka sɔrɔsiw daga bɛ yɔrɔ min na walasa ka faso la kɔlɔsi min ye ka taa ɲɛ jɔ u la colonel Famukɛ Kamara ale kɔni dara kunungo araba min ye poste de commandement min bɛ ni faamaw awa wolomasiri tabaw olu dagalen no yɔrɔ la tesali ta i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a kɔnɔna na ani commandant 7e région militaire colonel Idrissa Traoré a n'o de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ka taa lajɛ min ye ko bɛ ka latɛmɛ cogo min na ani baaraw bɛ ka kɛ cogo min na min ye walasa ale fana bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ min ye a sanfɛmaw ye cogo min na o de kɔnɔna na a bɛ k'a dɔn min ye ani taabolo kura min dara min bɛ tali kɛ min ye a bɛ k'a dɔn wolomasiri taba minnu bɛ yen n'olu kɔni a bɛ k'a dɔn ni olu tununa an dɔn ani minnu bɛ yen n'olu kɔni ye a bɛ k'a dɔn awa min ye kɛnɛ bila an dɔn na a bɛ k'a dɔn sariya kura minnu bɛ taa an dɔn a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la awa baaraw fana bɛ kan ka kɛ o de kɔnɔna na sa colonel Famukɛ Kamara ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ladilikan caman min ye a bɛ k'a dɔn o kɔni o na di u yɛrɛ damaw ma ye min ye kuma caman o na f'u yɛrɛ damaw ye walasa min ye jamana a bɛ se ka kɔlɔsi cogo min na walasa an bɛ se ka san sɔrɔ min ye jugu kan cogo min na o de kɔnɔna na awa min ye hakilisigi ani bonya ni karama min ye a y'o lase a k'a dɔn wolomasiri taba minnu bɛ yen nin yɔrɔ kofɔlen na n'o ye tesaliti ye. Baite Youssou
ani bana ani sama ka bɔ ale kɔnɔ n'an y'o sama sɛbɛn kuma dafa i ka dɔn tabale media an b'a ta i n'a fɔ an y'a fɔ kunnafoni fɔlɔ la cogo min na min ye conseil d'administration senu n'a fɔra ko senu a bɛ min ko fɔ o de ye centre national des œuvres universitaires du Mali i ka dɔn ayiwa kalan sanfɛ bolo lɔgɔlidenw ka ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na u ka seya ta ko 24 n'a kun ye nin ye i ka dɔn san tilancɛ baara janvier kana bila juin na n y'a fɔ cogo min na min ye baara nun dɔ ye a kɛra maa min ka ɲɛmaaya kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ Amadou Wane ale ye secrétaire général ye kalan sanfɛ bolo o ministériso la k'a ɲɛsin colonel major Ousmane Dambele ma ale min ye senu a ma ɲɛmaa ye kumaw kɔnɔna la baara minnu kɛra kalo 6 in kɔnɔ da donna olu la lɔgɔlidenw bɛ se ka lafiya cogo min na o dɔ la o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye lɔgɔlidenw ka burusu ko ye o bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na jango sama mɔnɛ maaw olu b'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ u n'olu ye sɛbɛn kɛ k'o di ɲɔgɔn ma o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye lɔgɔlidenw ye u ka siyɔrɔ ko a dumuni ko a n'a wari ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na da donna o bɛɛ lajɛlen fana na fɛn min ye siyɔrɔ ko ye li 1020 kabalaava fɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra baaraw fana bolo d'an bɛ lɔgɔliden maa 7,000 olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka siyɔrɔ ɲuman sɔrɔ u yɛrɛ kɔrɔ cogo min na min fana ye i ka dɔn taa ni ka seginw ye bisi a 12 don o don lɔgɔliden maa 7,000 u b'o taa ni ka segin kɛ so i ka dɔn ani lɔgɔliso ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ lajɛlen ye baaraw ye baara minnu n'olu sabatira kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔ Amadou Wane ale ka kuma na ale min ye kalan sanfɛ bolo ministériso o secrétaire général ye a y'a jira k'a fɔ n'i ye kalan sanfɛ bolo ta k'a lajɛ hakilinaw de kan ka fara ɲɔgɔn kan kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen la min b'a to ayiwa nɔgɔ u bɛ se ka don ko la cogo min na fɛn min fana ye ale bɛ lɔgɔlidenw ka kɛnɛya ko ka se k'o matarafa i k'a dɔn caman fana kuma kɛra o ka kosɛbɛ an ko mina ko assurance maladie yɛrɛ ka se ka lɔgɔlidenw ka kɛnɛya ko k'o ta ba la lɔgɔlidenw mana bana a furakɛli ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogo min na fɛn min ye i k'a dɔn ale bi secrétaire général ye ministériso ye n'a y'a fɔ ale kumana monsieur Wane ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale bi hakili jagabɔ de kan ka kɛ min b'a to ale bi kalan sanfɛ bolo a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sabu jamana o jamana kɔnɔna la kalan sanfɛ bolo n'o ma ɲɛ Youssou i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o fana senu bɛ jɔda min na fɛn min ye kalan sanfɛ bolo lɔgɔlidenw ka ko ɲɛnabɔli ko jɔda belebeleba don i ka dɔn an ka jamana kɔnɔna la fɛn min fana ye diɲɛ kunnafoni sira kuraw page Facebook yɛrɛ k'o sigi i ka dɔn senu tɔgɔ la min b'a to lɔgɔliden mago bɛ kunnafoni fɛn fana k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a yɛrɛ kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn min ye i ka dɔn colonel Ousmane Dambele ale min ye senu ma ɲɛmaa ye ale fana ye foli ni tanuni kɛ ka bɛɛ lajɛlen bisimila ani senu yɛrɛ bɛ danga min na ani a bɛ lahala min na a da donna o la ni ko o caman fɔ fɛn min fana ye baaraw kɛra hakɛ min na kalo 6 in kɔnɔ ani baara tɔ minnu bolo d'an bɛ a da donna olu caman na ni ka se ka ɲɛfɔli caman kɛ Youssou n'i ye ko in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min fana ye ale bi ko ma ko allocation financière n'o de ye k'a fɔ lɔgɔlidenw ka wari ko i ka dɔn u bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ko in fan b'a sigi m'o fana de kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ ko assurance maladie volontaire des étudiants AMV o ye k'a fɔ lɔgɔlidenw ka kɛnɛya ko k'a bɛɛ lajɛlen sabati o fana u ka session min filɛ nin ye n'a bɛ se y'a ko fɔ conseil d'administration a ta ko 24 a kɛra alamisa tɛmɛnen min kɔni ye baaraw ye caman kɛra kalo 6 kɔnɔna la janvier kana bila juin san 2022 i ka dɔn baara caman olu kɛra nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ tabale media kɔnɔ Mohamed Zakaria Jara nin y'ale ka sɛbɛn ye Antoine bisimila tiɲɛ yɛrɛ la an dusuma kasilen don bi dɛ bisimila n'i yɛrɛ kumakan mɛn bi min ye an balimamuso ani muso cɛsirilen an baarakɛ ɲɔgɔn an baarakɛ ɲɔgɔn kosɛbɛ muso cɛsirilen madame Dambele Ulematu so Antoine an wulila k'a sɔrɔ min ye kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen olu kɔni kɛ bɛ ka kuma a kan bi k'a sɔrɔ kɛ min ye Ala y'a ka kalifa minɛ a la Antoine e yɛrɛ kan ka dɔɔnin dɔn madame Dambele la i y'a fɔ cogo min na madame Dambele i ka dɔn Ulematu so ne yɛrɛ kuma o de kun ka madamu i ka dɔn jɛmukan ka dɔgɔ yan nɔ a bɛ se ka tɛmɛ jɛmukan min kan n'a mana o jɛmukɛ in kɛnɛ ka renouveau la yan a ka wulikajɔ fana kun ye musow bɛ se ka lafiya Mali kɔnɔ cogo min na o kun y'a ka wulikajɔ fanba dɔ ye i ka dɔn ayiwa renouveau émission caman b'a dɔn émission kɛra caman b'a dɔn ayiwa a tun bɛ an fɛ yan nɔ an kun ka di kosɛbɛ wa fɛn min ye nazara ko ma ko disponibilité i mago mana jɔ a la waati o waati kunnafoni ko la wa fɛn min kɔni ye ka kunnafoni di an taara ta ye o a yɛrɛ nana kunnafoni di an ma o i mana wele waati bɛɛ i ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ sabati ayiwa Ala kɔni a ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu de kɛ n y'o de fɔ renouveau ma tɛna sɔgɔmada in na ni saya kɛra foyi tɛ adamaden dusu suma ni setigi Ala tɛ o fana ale bɛ Ala k'a kɔ suma ale bɛ fɛn min ye madame Dambele Ulematu so Ala k'a dayɔrɔ suma k'a nɛɛma an bɛ se k'o dugawu de kɛ groupe renouveau la yan
andon ayre mi mamindo mabmani sokadi kosebe mamindo awaya laja suko suko bela jelela kafo manyema mi muso se ka fara jogo nga jogo mi kosebe hali jamana ko ba nabe wuli i ba sura aba keneka jamana ko ba nabe sena ni jamana kan nyeta de do yelma jamana dambe sigini do ama i ba sura abo bela jele keneka andon ayre mamindo mi barakela kundu Antoine a bɛɛ ɲini bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Antoine wa tuma o tuma ni ko bɛ ale tɛ siran ka ɲɛfɔli kɛ a b'a ɲɛfɔ walasa a bɛ faamuya cogo min na hali kafo mankanko la waati min na a n'a ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nka o baaraw bɛɛ kɔnɔ n'a gɛlɛya kɔnɔ a tun b'a jira na k'a fɔ ale hamina ko ye min ale yɛrɛbakun tɛ hamina ko ye min Mali muso ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o mankanw bɛɛ lajɛlen tilala ka nɔgɔya ka na kafo maa ɲɛmaaya di a ma a bɛɛ lajɛlen kɛra sabali ani baara kɔnɔna wallahi an bɛ dugawu don kɛ Ala ka hinɛ a la Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ nɛɛma